ɲɔgɔn kunbɛba min tɔgɔ dalen don Bamako la san o san mɛ kalo kɔnɔ jamana caman ka cidenw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ni lajɛba kɛnɛ kan. A kun ye ka hakili falen kɛ fɛrɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafina jamanaw yakubaya. Ni y'a ta ko 23 ye ɲinata bɛ barodaku min kan o de ye sigida yiriwali o ye hɛrɛ ni lakana sababu ye. Abdala Kulibali ni lajɛba ɲɛma don. L'idée de base c'est maintenant qu'an sigi k'a miiri comment ni fɛn minnu bɛna ni kɔlɔlɔ ye dugu kɔnɔ olu bɛ se ka ban. Mun ni mun de kan ka kɛ pour que bɛn ka don dugu kɔnɔ pour que minnu bɛ kokolonkɛ la u ka bɔ a la. Donc an y'a jateminɛ ni baara bɛ mɔgɔ bolo n'i bɛ wari sɔrɔ k'i den don école la n'i bɛ wari sɔrɔ k'i muso furakɛ k'i denw furakɛ a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen i tɛ kokolo caman bɛ yen i tɛ don a la. Alors bon mun ni mun kan ka kɛ o sira kan an bɛ n'an sigi dɔw kɛ parce que ne o de y'a to n taara lasigiden minnu b'an fɛ k'olu bɛɛ ɲininka aw b'an fɛ yan aw yɛrɛ ɲɛna an kan ka mun kɛ donc o baaraw de kan ka kɛ. Nin kɛnɛ kofɔlen denfaya tun bɛ Dr Shogɛl Kokala Mayiga bolo gouvernement ministre ɲɛma ni ale yɛrɛ ma kɛnɛ la sɔrɔ a nɔlabila Yuba Ba ministre ciden min bɛ bagan mara ni jɛgɛko kunna a y'a yira a ka kumalase la ko ɲɛmaw ka laɲini ye fɛn min ye bi o de ye sifinakaw ka baara sɔrɔ ye walasa dɔ ka bɔ kɔkantaga la jamanadenw fɛ. Anw bɛ sigida ka yiriwali de fɛ a bɛ digi anw na anw denw bara ka taa tunga na o bɛ taa tunga na u bɛ sa bajiba kɔnɔ u bɛ sa sahara u bɛ bila kasow la k'a sɔrɔ kɛnɛ b'an bolo 43 hectares o b'an bolo 2 ani hectare 200,000 o b'an bolo office du Niger la denmisɛnninw bɛ caman bɛ se ka sɛnɛ kɛ u bɛ se ka mɔni kɛ u bɛ se ka fɛn bɛɛ bagan mara kɛ donc pour que vraiment jamana in dun ka fa a ka se ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ donc n'i y'a mɛn développement local o ye développement mun bɛ sinsin dugudaw sigidaw ani olu la o la jamana in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min bɛɛ ka hɛrɛ bɔ de kɔnɔ. Bolodi ɲɔgɔnma Mali jamana dɛmɛli okumu kɔnɔ Ameriki jamana Canada Inde jamana olu bɛɛ lajɛlen y'o kandi Abdala Kulibali ka fɔ la. Ni sabalila i ni mɔgɔw ka bɛn i bɛ fɛn sɔrɔ o la. Ne ye ambassadeur ka américaine ni n taara bon bref n tɛna don a la an ɲɔgɔn sɔrɔ min na mais n'a kumana walahi ala a bɛ fɛ ka y'an dɛmɛ a ko ale bɛna chambre de commerce américaine créer pour que business ka développer Mali commerçants ni américains cɛ parce que olu y'a ye fɛn bɛɛ bɛ nin jamana la n ye Canada lasigiden a ko ma ale olu tɛ taa yɔrɔ si walahi ala k'u tɛ taa yɔrɔ si parce que olu bɛ sɔrɔba de sɔrɔ Mali la wa u b'u jija fɛnɛ Mali fɛnɛ k'a ta sɔrɔ a la bon na ni mɔgɔ jɛra o sugu la i b'o nɛgɛ i fɛnɛ k'i ta sɔrɔ a la yanni ka kɔgɔ n'i kɔgɔra n'i ka mɔgɔw formera ka ɲɛ i bɛ sɔrɔ ka ninnu tɛgɛ bɔ a la k'a di i ka mɔgɔw ma. Ni lajɛba in bɛna tile 3 de kɛ jaabi minnu mana sɔrɔ hakili falenfalenw sen fɛ olu nata bala yaasa farafina jamanaw ka yiriwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara.